Bamako ana lamini na bolona dugu Mali kono Mali kwa kan Amadou El Konare anzigira kena kan tali la dala jema on via sema bra minum be la dala bolike odo ikado jamana kuna foni abode mana sige Amadou El Konare ne kuna foni na bora na nyege na to kana Allah kalli ikado bamana ngana o manga on gamana gwa Amadou El Konare ikado bara ni ye samu ganzora la do na fo ka nyena bulu do na fo ka le manye sora sigatola Amadou El Konare on di bara ga abada na ma sabate nega o karafe so madena ata ko jibi lake Gibson control odo demsonu ninga madu wuli ka joni tnefuni ani panga pruti ani dongele duma ni shifi na ka ulu ni kana donglu o ye jibi a jibi na dongodo nega nyeta ani woro jibo doa 16h no dana goshira ale bi demsonu nyene de kosebe na ye yamoriya di Amadou Konare kuna foni boledo sisa amba tneku sisa wallahi manaw beleje ka se ko tasora la Karamɔgɔ de b'a tun wara sɔrɔ ye panikɛla wane nka ti pan ka segin kɔfɛ fiyewu o bi gɛlɛya bala cogo bɛ di bi n'i y'a pane ka segin kɔfɛ a tura tasuma de la kosɛbɛ Amadou El Konare Amadou El Konare ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdangura Amadou El Konare Toguna A Tarawele nin y'a ka fasiri ye Amadou El Konare i k'a dɔn mɔɔw b'an kan maa wɛrɛ b'an kan an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kan Amadou El Konare i k'a dɔn o kɛra hakilina ye hakilina min jɛrɛjɛkulu caman bɛ politikitɔn ani jamana densɛbɛw kabako ani jɛrɛjɛkulu farafinna i k'a dɔn ani nazara jamana na minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ gwɛlɛya min ni CEDEAO y'a ta k'an ka jamana gouvernement sɛgɛrɛ ka jamanadenw sɛgɛrɛ i k'a dɔn ko gwɛlɛnba nka gɛlɛya min don Amadou El Konare maa o maa ni y'a ta ye a t'i tɔɔrɔ Amadou El Konare a ko nin ye janfa de ye i k'a dɔn nin ye juguya de ye Amadou El Konare i k'a dɔn min ye nin banba min ye nin bɛnbɛn min jɛra i k'a dɔn CEDEAO jamanakuntigiw fɛ ka ɲɛsin Mali ma Amadou El Konare i k'a dɔn Mali kɔni kɛra jamana ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ ka hakilila ta k'an sɛgɛrɛ ni an y'an miiri k'a fɔ maa wɛrɛw de bara k'an dɛmɛ an yɛrɛ dama Mali kɔnɔ an k'an ka kɛ maa ye an k'an ka kɛ cɛ ye Amadou El Konare bɛɛ lajɛlen k'an ka jala siri k'a jija kɔlɛ sabula n'i ye jɛnsɛnna ni jamanaw ta k'u lajɛ farafin jamana tubabu jamana Amadou El Konare bɛɛ lajɛlen b'i sɛbɛ kɔrɔsɔ ka Mali hinɛ minɛ ni ka kulikan bɔ k'an sɛbɛ kɔrɔ dɛmɛ CEDEAO jo t'a la u ye juguya kɛ Amadou El Konare nin kuma damanda k'an ka malidenw sɛbɛ kɔrɔfa a ko an bi awa hakilina min kɔnɔ bi min ye parti politique dɔw ye ani jɛrɛjɛkulu jamana densɛbɛw olu fana farala ɲɔgɔn kan hakili jira ani tamasiyɛn k'o jira jamana ɲɛmaaw la Amadou El Konare min b'a jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye cɛ kelen ye min ni min dara CEDEAO fɛ ka Mali sɛgɛrɛ u m'a kɛ Assimi Goïta la a ma kɛ Choguel la a kɛra malidenw de la wa Amadou El Konare an kun b'a kɔrɔ bi an kun b'a kɔrɔ sini n'u ma se ka dɔwɛrɛ kɛ nin kɔ Amadou El Konare k'a dɔn malidenw ayiwa an ka fiɲɛ bɛ Ala de bolo fiɲɛ dɔ balo bɛ Ala bolo CEDEAO ka nin janfa ni nin gɛlɛya in maa si kun t'a dɔn k'a fɔ u bɛ sɔn ka nin kɛ Amadou El Konare nka hali n'u y'a kɛ sari kelen kelen ye Amadou El Konare k'a dɔn juguya b'a kɔfɛ a ko min ye malidenw ye an kelen tɛ Mali diɲɛ sirige naani jamana maa dɔ bɛ ka an dɛmɛ wuli ka jɔ ni awa gwɛlɛya kɔnɔ o kuma Maliyɛn k'an ka taasi kɛ ka miiri kɛ nin ka k'a siɲɛ fɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ cɛ kelen denw ye an ka jamana ɲɛmaaw an ka faamaw Amadou El Konare k'a dɔn an k'an k'olu sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sabula caman ka hakilina ye dɔwɛrɛ ye Amadou El Konare k'a dɔn Mali ye jamana kulu gɛlɛn ye jamana jijalen don lala kutɛ n'an ye nin kɛ u bɛ sɔn ka jɔgɔjɔgɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ de b'a tun wara an bɛ tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le soir de Bamako Maïmouna Doumbouya a fana sɛbɛn kɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ maaw kana k'i fɛ o ka bɛɛ nka i kana k'i yɛrɛ fɛ o ye ngɛrɛnya ye k'i yɛrɛ furu fara a ko min ye i y'a bila yɔrɔnin min na jamanakuntigi Assimi Goïta a ye wele k'a bɔ wele min bɛ yen n'a y'a kɛ jamana marabaa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen cɔ a la maa o maa bɛ kɔrɔ aw bɛ tile bi bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ bila ji kelen nɔ min bɛ se min na o k'o kɛ waasa jamana bɛ se ka kunkɔrɔta wele gosi yɔrɔnin min na min bɛ tali kɛ lafasa jɛkulu olu bɔra k'u jɔ cancala u ko anw bɛ laɲini fɛn o fɛn na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye mɛtiriw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen olu ko anw bɛ
bɛ baara bila min na an y'o sozori an ye jamana ka kuma wele mɛn wa an bɛna don kilasi kɔnɔ minnu olu donna u ye kalan daminɛ UNTM Mali ka forobaca jɛkuluba maaw olu fana ye wele da bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn i bolo bɔ jamana ngɔnɔ na an ka jɛ an ka jamana makan ma maa minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔ bosobaw ye Mali jɛ magobatigiw i hakili t'a opérateur économique ba si la kunungo olu fana bolila biribiribiri u ni minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga u ye ɲɔgɔn ye boloda ɲɔgɔn ye njɛnɛ ka na jigisigi kuma da k'a daminɛ Maju Sembara Modibo Keita groupe GDCM ka taa se Mamadou Baba Sila olu mun bɛ k'a dɔn k'a fɔ chambre de commerce fo ka taa se Youssoufou Traoré conseil malien de transporteur routier ka taa fara min ye k'a dɔn k'a fɔ awa conseil malien de chargeurs n'o CMC groupement des produits pétroliers u ko min ma ko ONAPRO ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaabaw kɔ ka fara i k'a dɔn an ka ministre minnu bɛ yen ani k'a dɔn awa douane yɛrɛ ɲɛmaabayaso min bɛ Bamako yan ka se l'impôt ɲɛmaayaso ani maa o maa bɛ yen n'u bɛ se ka sɔrɔ kamaruya ani ka i k'a dɔn diɲɛ darɔ dumuni donfɛnw ni magoɲa wɛrɛw k'a bɛɛ salo ka bɔ wali jamana ka na Mali la karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛ in kan ka sali fa fo ka maa jɔ kɛnɛ ma dɔw bɛ yen i k'a dɔn ni jɛrɛ fɔra u b'u ka cidenw bila walima avocat bɛɛ lajɛlen de wulila k'u ka yɔrɔw bila ka na kɛnɛ in kan na Maliko de don an ka jɛ an ka kuma fɔ jamana ɲɛmaaw b'a fɛ an ka bɔda ɲuman fɛn o fɛn sɔrɔ an ka jɛ an k'o fɔ wa an sɔnna fɛn min fɔra i y'o dɔn wa a ko olu mun bɛ yen n'olu ye jagobatigiw ni kɛra dɔn k'a fɔ awa jɛ magobatigiw ye olu bɛ se ka na ni minɛ ye nacogo jɔnjɔ fɛn o fɛn na waasa nin jamana karatɔ minnu filɛ k'u ka karatɔya kow daminɛ olu bɛ se k'u lameliku k'u panw kunna k'a jira k'a fɔ ni olu tɛ diɲɛ ti jɔ i k'a dɔn u b'o baara u b'o sabati hali n'i y'a sɔrɔ de i k'a dɔn dɔ bɛ bɔ olu yɛrɛ ka jufa kɔnɔ walima olu bɛ degun a la u bɛ minɛ ta ka bɔ jamana wɛrɛ ka pan CEDEAO jamana kɔnɔ i ko kɔnɔni pan bɛ ka taa jamana minnu bɛ yen ni dancɛ datugu t'an n'olu cɛ ka tɛmɛ n'a ye ka n'a di malidenw ma sɔgɔ nɔgɔ la ko bi fɛn kelen min ɲini jamana ka wuli k'i jɔ joona joona jamana minnu bɛ yen n'olu ka furancɛdaw ni karangadaw suwandɛ u n'olu ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ka sira yɛrɛ jɛ pasi i k'a dɔn olu jagokɛlaw ɲɛ ni k'a tɔ to olu ma i k'a dɔn n'o kɛra awa i k'a dɔn jagofɛn sugu o sugu bɛ yen ni maliden mago b'a la an yɛrɛ kewuyara an y'an da minnu bɛ yen ni dɔw balo sirilen don an na an y'olu bɔli jɔ o yɛrɛ kɛlen don gɛlɛya ye dɔw yɛrɛ ma kaba o tuma minnu bɛ kɔnɔ kan an bɛna n'olu ye k'o fara o kan wa u bɛ layidu di i k'a dɔn k'a fɔ de taji bɛna yɛlɛ jakusa k'a kɛ 400 ye furu sɔgɔ bɛna yɛlɛ walima nin bɛna yɛlɛ k'o tɛna y'a la cogo si la jamana ɲɛmɔgɔw k'u sigi u k'u hakili latigɛ olu jɛ mɔgɔbatigiw bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ u b'a kɛ waasa nin gere Mali ka kunkɔrɔ t'a la wa jugu minnu bɛ yen hali n'olu ye malidenw ye n'olu bolilen don i k'a dɔn kurutukurutu ɲɛ ka t'u da wali jamana kan n'u bɛ tubabukan nin fɔ la diɲɛ jamana wɛrɛw arajow sanfɛ waasa ka Mali coro k'u bɛnna malo wa u segin dɔ la ko fɛn na yɛlɛw la y'a da tɛ ɲin tɛ fɛn min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré n bɛ bɔ ni o sɛbɛn kelen de ye min ye soir de Bamako ye Bamako wula o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Umaru Angoyiba Baru Kolondigi a ko i k'a dɔn i mana min kɛ cɛw la i taatɔ i segimatɔ u b'o ɲɔgɔn na de da i kan Amadou El Konaré kabini ntɛnɛn don i k'a dɔn ni kuma in mɛnna CEDEAO jamanaw i k'a dɔn min ye gɛlɛya u b'a fɛ ka jamana a ta ka Mali sɛgɛrɛ Amadou El Konaré o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn o dugusɛjɛ kelen min ye wa Korowari-kaw ka ŋanaba dɔ ye ni Korowari faama tun b'a nɔfɛ Alassane Dramane Ouattara fo a ka minɛ ka don kaso la a donnen kaso la a y'a bolo maana bɔ fana fo cɛ in ka d'a ma a ka taa n'a ye Korowari Amadou El Konaré cɛ ŋanaba politiki maa ŋanaba don min ye Alassane Dramane Ouattara a don a yɛrɛ bi siran maa min ye a jatigɛlen bɛ maa min ye bi kosɛbɛ Amadou El Konaré Mali kun kelen bɛ k'o minɛ sigiɲɔgɔnya gasi sigiɲɔgɔnya bonya kama k'a minɛ k'a don kaso la a ye cɛ in dun tɛ maa gansan ye u k'a ma ko Bensouk député kɔrɔ don dugu min n'u k'a ma ko Dabu o tɛmɛnen kɔfɛ awa Guillaume Soro y'a to a fɔ o ka cɛ gɛlɛnba don danama belebele nka politiki bunakun ka ŋanaba don min kelen bɛ ka Korowari-kaw ka masakɛ yɛrɛ jatigɛ ni k'a siran ale kɔni kun ye Ala de deli Mali ka se k'a minɛ k'a don kaso la sabula olu ka jamana sariyatigiw bolo bɔlen don a nɔfɛ fo a ka minɛ Amadou El Konaré k'a dɔn kabini a kɔni bɔra min ye Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ de bila la mɔɔw ɲɛ gɛlɛya ka Mali sɔrɔ o tuma Mali ko o tuma nin jɛ in minɛkun tɛ anw bolo bilen i k'a dɔn an y'a bila
bila min ye Guillaume Soro ye o de fɔlɔ ye kunnafoni di a ko bila k'ale dalen don a la Mali ani Côte jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye ɲɔgɔn faamu ye ani ni kanu de b'a ni ɲɔgɔn cɛ san caman nka faama jugu dɔw bɛ yen olu ka wuli ka jɔ a n'u ka hakili jugu a n'u ka tiɲɛni kɔnɔ olu de kɔni b'a fɛ ka jamana in fila in birisa a y'a mɛn k'a fɔ min ye Bensuku ye ko Mali faamaw y'a bila ka bɔ kaso la ale tigɛlen kun don n'o ye wa olu na dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min kɔni bɛ se k'a to Mali bɛ degun min kɔnɔ i k'a dɔn u ka dɛmɛ ka se ka Mali sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen la sabula Bensuku siranɲɛ ani jatigɛ ani politiki juguya de kɛra sababu ye min kɔni ye Abidjan faamaw ye olu k'a fɔ k'a ka minɛ ka don kaso la ko mandat d'arrêt international k'o dalen don a kan o tuma nin kuma minnu bala ka fɔ a donna sa k'a fɔ nkalon don kabini san 2019 u bolo maana bɛ cɛ nɔfɛ min kɔni ye nin jamana in fila ye i k'a dɔn bɛnkanw ani hakilina min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ko nin bɛ taa dɔ bɛ fara o kan don o don hali ni faamaw olu cɛ gɛlɛyalen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la karamɔgɔ de b'a tungura kunnafoni sɛbɛn info matin Seguba a fana kumana Seguba ko maa bɛ ko dɔw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cogoya ɲini ani siranɲɛ kama i k'a dɔn k'a fɔ a laban a bɛ kɛ e yɛrɛ ka ɲɛkumu kan ɲagili min bɛ yen i k'a dɔn ni CEDEAO ni a jɛjugu minnu bɛ diɲɛ kɔ kan n'u y'a ta u y'a ɲɛsin Mali ma i k'a dɔn k'a fɔ e ko a ko tɛ ka dadigi o jamana dɔw la k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ Mali la fɔlɔ wa a ko jamana fɔlɔ ye jumɛn ye o ye Senegal ye a ko filanan ye jumɛn ye o ye Koloware ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin jamana fila ta ni k'a lajɛ Mali ka ɲakili a bɛ dadigili min kɛ nin jamana fila la i k'a dɔn k'a fɔ n'an sera kɛcogo la o tɛ kɛ Mali yɛrɛ la o a ko n'i y'a ta Mali ni Koloware ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma exportation Mali ka minɛn minnu bɛ bɔ Mali la ni ka taa Koloware n'o de bɛ kɛ sababu ye ka si ni minɛ ni ka u ni minɛ k'a fiyɛ k'a bila i k'a dɔn ko dan tɛ o de la n'i ye sogo kɛlen Bili Haki ye Koloware ni Mali tɛ a tɛ kɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni Mali sen bɔra sogo taali la Koloware sogo kilo kelen a jiginni a bɛ kɛ 2000 de ye o tuma i k'a dɔn awa olu ye frontière datuguli min kɛ k'a tun b'u kɔnɔ de Mali de bɛ to makariko la anw ne b'a ɲɔngiri ka wo ngaladen ni bolodanko kɛ o tuma olu tigɛlen don ka da sɔn an ɲɛ nka an da bɛ bɔ ka taa olu fɛ nka kabi u y'u ta da sɔn Alasimi Goita ani ministre ye ɲɔgɔn ye a y'a f'u ye a y'a ta sɔn an fana y'an da sɔn kaw an ka foyi hali sɛbɛnningu a ti bɔ ya ka taa bilen hali kuɲɛ min bɛ yen ni bɛlɛdukaw b'a bila ka taa a ka farafinfura la a ti bɔ bilen o banna sɛbɛnnikɛla ko Senegal bɛ o cogo kelen na n'i ye Senegal bilama ta k'a lajɛ olu yɛrɛ ye kibaruya min di ko olu ka jamana ɲɛmaa sen tɛ ka segin Dakar fɔlɔ sabula maaw sigilen bɛ k'a makɔnɔ a taalen ni cɛjugu min senkɔrɔma don ni Alassane Dramane Ouattara n'a jɛw ye n'a nana le comment le pourquoi les explications ko a b'a di i k'a dɔn olu wɔlɔfɔw ma sabula min ye maa hakɛ min bɛ Senegal bi n'olu darɔ dumuni tiɲɛni n'olu kungo gɛlɛyalen k'a sababu kɛ u ka minɛ caman bɛ yen minnu bɛ bɔ Mali la wa minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu bɛ don Mali la n'u dayirimɛ b'o la ka sin k'o tigɛ ta petu olu ka danna juguya ni i k'a dɔn awa kɔfɛmaw ɲɛsiranɲɛ ani i k'a dɔn jɛlibaya la o la ko a ti bɛn u ma bi a ti bɛn u ma sini jateminɛbaa caman ko ni ko in tora nin cogoya in na an ka jamana kolonɛliw maa t'a dɔn min b'u kɔnɔ dɛ nka u ye hakilina dɔw ta waati dɔw la sɔmi kun kɛlen don k'a yira k'a fɔ anw ka balo kunfɔlɔ fɛn o fɛn bɛ yen a si kana bɔ bilen an k'a munumunu an yɛrɛ fɛ yan n'i ye i k'a dɔn ofisiti yiri ta k'a lajɛ malo min bɛ yen n'a fɔra a ti bɔ a malo dama bɛ Mali den balo fɔ san 20 nka a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka taa di hakilina jiginna seliba tɛmɛna saga 30 an ka faamaw y'a bɔ yan ka taa di Alassane ma hali laya tun t'a bolo an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ yan n'a fɔra ko Mali ɲagini ko la olu de ka wajibiya ka kɛ maa ye min bɛ bere tɔrɔ anw ka jamana kun a ko i k'a dɔn a den na ci olu yɛrɛ fɔlɔ da kɔnɔ wa k'a ho a ho yɛrɛ daminɛ la wa min ye kɛrɛfɛ jamana ninnu yɛrɛ diminen don ka tɛmɛ malidenw kan sabula olu sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen don anw ka jamana faamaw kɔrɔ kibaruya dɔw y'a jira k'a fɔ kununko i k'a dɔn ko coup d'état o tun bɛna kɛ Burukina jamana faama la u ye i k'a dɔn lieutenant colonel dɔw ni cɛ tanbɔyanko u y'olu minɛ k'olu datugu fɔlɔ wa jamanadenw ko a ko ti to tan dɛ a ho mana kɛ fɛn o fɛn ye farafinna labilali ko la Mali ye sira ta wa u bɛ Mali kɔ bi u bɛ Mali kɔ sini kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin na a ka bidon bɔli la
Amadou El Konare ne membolo bugakado mbi boni sebe minu kama l'indicateur de renouveau ukodi Amadou El Konare ikado wuli ka jobolo ka ni jetemine hali binna ka bi Mali anyangini CEDEAO fe akololo bi yele gien jamana bele jileka Amadou El Konare ikado hakilisigi ani basigi Mali dongo ko utala bani abi nyelabo Amadou El Konare kado klefle na manga mingu wulimbe ode panguru koyi Amadou El Konare kado kafo avio ka wuli ninga chanjali ke kana chu Bamako ya Amadou El Konare kado yelema do bi do ala nota avion ta masra fo ite Amadou El Konare min bi dabla ka bo to bu jamana na kana Mali kono Amadou El Konare kado da yele ledu hali e France min bi fo folo akunganga vol direct di ke na bi bo Paris na bi vol direct ke dugu do be abi pa okuna min nyokurwari Niger wal mangi nyinga aywa min aywa jamana Burkina Faso akunganga temo olu de fe o de vol direct nga kisa sirab na bayelema Amadou El Konare ikado minye Algérie kawye ulu ko yoro ye Mali ja ikado ka sangolo la avion ka temo fe fashi u ka dayele limbe yoro wara fona be minu dayele limbe Amadou El Konare ikado avion mina munumuno o sira u defesa kabla sanve sira abina fo dugu masira Amadou El Konare ikado avion mana chaya safe ikado temezira de bi bele jilena sabani kala ko o min bina ke sabla abina do fara avion aka essence mindaka o temeni ngo fe sira bina janya mi ngo ni bina ke lala koteti doni mena fara avion bioka o te ko juye Amadou El Konare noto no yi boala ka fo avion di do Mali kono avion di bo Mali kono a bengalo Amadou El Konare ka do wati kera yera hakili ba la ka fo covid-19 o kera sababu ye ka tamo nyongiri kosobe Amadou El Konare o wati ja mingara mama saula ni nyere ko ni yero madatu koy Amadou El Konare ka do avion minu nu bina sirafe sira minu nu ubite me kurware fe walma Senegal ubo sira de fenge Amadou El Konare kata munu sira fe akoni ya taka laje kabon na zara jamana na katema Algérie kana Mali kono o sira klede do ba amita munyi amita mo de fesa abana amugo foto abana ubanga sanu bo minaya sanu tigera paki sanu hali zirate France dugolo jugoro ko ga ko 4 mois jalde Amadou El Konare sebeni kala ko ikado basigi ani haglisigi jamana nyemo baraka dabali kurani fere kuratige Amadou El Konare kado min bato ni bele jelebi ndoya akoni ko chamo ndo kulaje Amadou El Konare kado panguru akatemeni yoro woro ulla olu panguru laba olu de fana bi laba bina CEDEAO jamana to kele sabula ikado agela kundande nyakili bara to jamana do be ko Belarus Amadou El Konare wati do kera ay Europe jamana mon u ya nyini fana ku bo do geleyala ikado ko de laba tara ku bolo kungoye ngomi fanga buena CEDEAO ana kungo de binywana ni munye sebanye anye mimbo ay walen ka tadero nugo kono akabi bolla kaka prefon la kodo Amadou El Konare mbala chugobedi karamo de batu ngora minye kuna fondi sebe nouvelle horizon ma mimbe ikado ngafo ni oye Mahamani Touré afana yesebenge Mahamani ko abenata wele ko ni mada jamana nyema fe ni ka jamana deun dalila ikado ngafo jabi jonjo ni yiko fle ibi jamana yiko afo kara colonel Asimi Goita ani Shogali Tai ka bu ye wele da kaba iya fo jamana dezebe obewulila ki jo kokoro chanjalaw wa ikado ngafo wele to okoni mina jabi mi metalike alislam meto nyema ba meme Malila ko conseil islamique ama nyema Ousmane Sherifu Madani Haidara ikado nga fokunu afana apmana Haidara ikado ayedine nyema bela jerele wele mingo nala aye min fo bada asigina odeka ako minye jamana mana wulitle amana wulishu ikado olu dine nyema ujoro eminye ubafo wabuka laselike bonya ali karama kono haklina nyuma eminye jamana la pasali kama ubo barake kunungo minye Haidara ko aye laselike selimina aye wele bla dine nyema bela jerelema ako juru dona bela sade ako ikado awanyi mori yenye koloshi tigiye ikado nye wala hatigiye ibe jamana do de kono okuma ni damikari ka jamana la akaka ijinioro eminye ikofi ise de duawyewa ise de ka misiri kono mon fora nywanga wali maka jamana de nwele ikado nga fo bonyani karamana wasa anga tige di nywama ka be ani kelenya kan simbere aidara ayo wele da ikado mamunu be no liyo jago
jagokɛlaw ye a belebele fara manga kan ka bela jerele wele cogo ɲumana ka dɔn k'a fɔ an kana I k'a dɔn nin waati gɛlɛn kɛ taɲini waati ye I k'a dɔn an bɛ sanni minɛn mun da a bɛ se ka dɔɔni feere ka tɔnɔ sɔrɔ an ye cogo min na an kana nata an k'a dɔn ko maa bile cogo a bɛ suma nka ni degun nana I kan I k'a dɔn degun tigi yɛrɛ de bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ waasa degun ka bɔ I kan a ko gɛlɛya min bɛ yen n'a kunsinen filɛ anw ka jamana ma olu t'a fɛ u tulo k'a mɛn k'a fɔ ko sannifɛnw kɛn bɛ bɔɲɛnba ye ka bɛɛ lajɛlen bolo kɛn walima a kɛn bɛ taɲini sira ye o kuma u b'o wele da ko mana gɛlɛya cogo sigi ka fɔ ani kuma ɲɔgɔnya o dafarada de bɛ hadamaden ni baga cɛ o kuma an k'a dɔn k'a fɔ anw ye buna hadamadenw ye kuma ɲɔgɔnya min bɛ yen ni jamanakuntigi y'a fɔ a dayɛlɛlen don hali bi u k'u sinsin o kan waasa min ye a wasigi ka fɔ hakiliw bɛ se ka don da kelen ka bɔ da kelen nin ko in ka se ka duga waasa Mali bɛ badabada ɲɛtaa min nɔfɛ waso kuru kara ka lakana maliden minnu bɔl'u dabolo la ka na jamana wɛrɛw ni sigiyɔrɔ wɛrɛw la gɛlɛya ye minnu sababu ye olu bɛɛ bɛ se ka duga bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'i fa dugukolo kan cogo min na sabula maa kɛ cogo o cogo I bangena yɔrɔ min na k'i mɔ yɔrɔ min na yen ne y'i sigiyɔrɔ ye aw de bɛ ɲɔgɔn gɔrɔnɔkan mɛn ka maa dɔ bɔ dugu la ka n'a bila yɔrɔ la I tɛ minɛ cogo foyi dɔn min na balima t'i la dɔnbaa t'i la ko a sigi a ka gɛlɛ kosɛbɛ o kuma a ye nin wele sɛbɛkɔrɔda kunungo wa k'a tigɛlen ma ka diinɛ ɲɛmaa fɛn o fɛn min u bɛɛ na don da kelen ka bɔ da kelen waasa Mali bɛ bɔ nin waati gɛlɛn kɔnɔ cogo min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɔgɔmada in na bɔli don Amadu Konare ne kuma mana caya ɲɔgɔn kan ka hakili sigi ɲɔgɔn kan fo k'a sɔrɔ I ye Tezara premier min o mɔna ka ban I cɔngo min an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko ni kogo pɛrɛnna basa bɛ don n'a ma pɛrɛ don cogo t'a la bala cogo bɛ di ko kura Amadu Konare ne n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'Express Telimankɔrɔ o ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko BT Amadu Konare I k'a dɔn gɛlɛya bɛɛ gɛlɛya wɛrɛ faralen b'o ka parti politique tɔn min n'u k'a ma ko RPM sige Amadu Konare I k'a dɔn Babɛr Gano Mahamadu Jarasuba Musa Tɛnbɛni ani maa wɛrɛw ninnu ye parti cadres ye cadres minnu u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o de ye parti I k'a dɔn gɛlɛya kura min b'a fɛ ka boloda u n'u donnen don la ngangala min ye RPM ye kabini u ye congrès min kɛ octobre kalo san 2016 I k'a dɔn n'hakili b'a la wuli ka jɔ ni jateminɛw I k'a dɔn a jirala k'a fɔ tɔndenw cɛmanw ni musomanw min ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan u kun ye min ɲini o de ye bɛn ani kelenya ye Amadu Konare k'a dɔn kuma in o kɔni min ka kɛ a bɔ kuma gansan ye ka sababu kɛ RPM tɔnden Sikaso Kulukɔrɔ Moti Tawudeni Gawo Mɛnaka ani Bamako kafo kɔnɔ Amadu Konare ka taa fara RPM I k'a dɔn a denmisɛnninw ka jɛrɛjɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kan bɔlen don bi min kɔni ye parti yɛrɛ ye a yɛlɛma bolo kuraw ani hakilila kuraw olu ka sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko min ye bureau ye comité I k'a dɔn sous-section ani section ani fédération nin bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ wuli ka jɔ la min ye congrès 6nan min n'o kɛra parti to a la Amadu Konare ne sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn ayiwa min ye mankan ye a n'u bɔlen don sabula sɔsɔliw bɛ sen na ɲɔgɔn ye ni ɲɔgɔn ye minnu kɛra bɛnkan minnu kɛra kɔsa in na u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan I k'a dɔn o ma fɔ min ye ayiwa hakilina dɔw taara ka sɔrɔ sigi wele tɛ k'o kɔnɔ o ma fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ni jama ma dafa ka hakɛ dɔ bɔ I k'a dɔn hakilina dɔw bɛ a la parti kɔnɔ o man ka taa fiyewu o dun de kɛra o dun ye sɔsɔliba de ye u ka bɛnkanw n'u ka sarakisɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sɔsɔliba donn'o na maa kofɔlen minnu ni y'o fɔ kɔfɛ olu kɔni y'u can k'u jɔ kangala o tuma u jɛ tɛ n'a jango a fɔra ko ayiwa min kɔni ye parti président ye min ye Tereta ye ni président voté nana o de bɛ se ka kɛ ayiwa u ka candidat ye u y'a jira k'a fɔ nkalon b'a da o tɛ bɛn o ma sɛbɛnnikɛla ko nin kuma minnu kɔni bɔlen filɛ nin b'a jira k'a fɔ gɛlɛya n'u bɔlen don walahi min ye parti yɛrɛ kɔni ye I k'a dɔn hakilina caman dara sɔnma k'a ma nin maa kofɔlenw fɛ olu dun fana ye disiba de ye parti yɛrɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛna ni mankan wɛrɛ ye RPM yɛrɛ kɔni I k'a dɔn maa si t'a dɔn dabolo min b'o la ka sababu kɛ mun ye jamana I k'a dɔn a ɲɔngirila kɔsa in na olu ka ayiwa cɛden de bolo Ibn Boubacar Keita Allah e ma dɔn politique maa kɔni man a bɛ bɛn nin tɛ Karimu kɔ ye n'o tɛ
ni da kacho quoi seul contre tous ni ay Karimutia bidere abina na bia mimbi ke assemblée président mimbi ke mi aller débat de atala gabi mobi round parti on ni Karimu kele ya to atala yiriba bina nu mikla ka fo bon ni ki bi kuma sisan abi fo ko on connaît minye jamana ngono bado odi la ngi mango tigi ba ni megele ya tere ta ba be Karimu koy Mamadou Jarasuba Musa Temine olu farale nyonga ni bobo ko ka be kuma ni ay kacho ti adra ni kacho bia abaka sogo na dunwa sisan hali sheti bo afaka kache datu do aroble ni muye sebenye anye minzalo ninga bo express kono telemangoro l'annoncer minyi ka do nga fo awa oluka awa dado kamara dado ale fana ye sebenge oluko ni kumulo washi be ka kumbo RPM kono ko ka do nga fo IRD o kumulo machi kaba abula mi metalike ukanyema nono blad mimbe no i professeur Saligwe jongo ala ika do tone fagama be fe ka muruti abulo sebeni kala ko kabi Sumaila Ndayana ika do nga fo IRD abenyini nga ke yeko flaye tonte malila mingu basigi mbe beni kelenya be to mingono dongo do karsa bora karsa ko démissionnement e ka do okunga suma IRD la kosebe to basigi mbe beni bonya ba kono wa minye cadre ladri ni kologolew u bela jele tumi nywanga fo parti tesu bonya ledo o nga sebeni kala ko jani ya mesa akungolo do ni kungolo bora la atoy juru kse gwansanye ako minye ka do awa IRD bilama jongo ala e ka do be malia adugu jera minye ka do to ere benyini nga chiflaye atote temetli dumodo kamble abe flengulunji ninga dakuluchi min bolo ma beni minye obetani oye sebeni kala ko jekulu do sigira ukomi ma collectifu olu de tunye petition do sigisenga ka ira ka fotonu daka smusmu ku bolo no bla sebena minye ika do awa ma fagama ma soro section twala ukoni mi fereke ika do to ka nyema ya sigi o ka buluda ode kama wulika jo damne na collectifu fe uka jatela kibara dila ko section biduru ani worola section binani sona ku tigano bla o benga sebela ka ira ka fo uka laje balenge janvier kalo klita ani woron nato wasa ka nyema do swanti kabla IRD kuna abu Sumaila tara saka bonda usigira okuma to teseka tote ka sa e ka do musodo be ukomi mamada mukulubali kajatu samake ale de koni blara jama kulubado nye uka barodala sigike barodala sigimina uya fo bi ko ma ko be IRD la nyema ya ko be IRD la okuma fere de ka kesa to ka sharia na bunyalu kono ma do ka sugandi ka ke to nyema ma mi be no e professeur Saligu Sanogo uyo sebe koro tengele ko tengele ma ka yira ka fo awa salifu tese IRD nyema ya koro sabula na tora buluto de bisabuke kasinga ta tete beku olutna jeni oye sanjuli uyo keleke ni Sumala ni aka jeuye ka to la nyanama ya ka fo Sumaila Ndanyale jongo ala ka se kono toke hoha hotonye ko luti jeni oye o mame domina iko biko jama fama benaka o ka fola minye ka donga fo ngalo kletani woro jere balle do de bisigi jago ya no congrès extraordinaire ni ngoni na ubina nyema sugwanti o ulu ko riku singoro fura ninga bia daka pi kuna fone fle anye mimbo annoncer kono aka bido bolila Amanel Konare mbi boni sebanye sebe minu kama le démocrate ma mi nye sebe ninga atwa de ko lasi sanu ko ulu ka wuli ka jo ani secrétaire la chaketa do be utara yu kama ko sita imprime sita imprime anyama ba de to ko Bala Traoré Bala Traoré na ka barakala ka do ben klete sebe ninga ko ulu ka secrétaire ni jatemena na ika do chaketa nyere be kalabangura mi nye kaburu do anu manja sita imprime ika don aywa akawuli ka joni chesiri anu ka nyingali buluka chake dala barakala mo ya fuye minye Bala Traoré luka awa izini tigi ika don ni nje ngoni ni jugaro lu mafoka foka tote kasawuke Bala de PDG ika don barakala u ika don nafatu bulo sorotu la mawo mayi kambo mawo mayi wuli ka joke kafo aywa ibe hali damakashi kafo mago
o ka kɛ walima dɛmɛ ka k'i ye o yɔrɔnin bɛɛ Bala i k'a dɔn a bɛ sin ka bese ta k'i kɛtigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na sabula o y'i gɛnni a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye baarakɛlaw da de y'a f'u ye k'a fɔ foyi t'u bolo nafamafɛn na sɔrɔ t'u la i k'a dɔn amu ko kuma tɛ min ye INPS ko kuma ye o tɛ wa a tɛ ku i la i k'a fɔ denbatigi dama maa caman de b'a la baarakɛlaw la minnu bolo tigɛra minnu ze tigɛra machine ye minnu bolo tigɛ wa a tɛ ku i la u kasara yɛrɛ k'i b'i dama kasi Bala la Bala kɔni i k'a dɔn ani baarakɛlaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ Bala tɛ hin'u na hali dɔɔni wa cɛ min do fana a sigilen do ayiwa min ye masakɛwolo ye sabula sɛbɛnnikɛlaw ko k'olu taara k'u b'a ɲininka k'a k'olu ma a tɛ tɛmɛ ka bɔ ɲɛ wa min ka d'a ye a ye t'o sɛbɛn yɔrɔ min ka d'a ye a ye taa kuma in fɔ ye ne ka fɔ ye n di kuma fɛ bi wa n di jaabi d'a ma min ye Lasi Sanu ye Lasi Sanu kɔni ko a ko nin cakɛda min ye sitan imprime ye i k'a dɔn makari banna hinɛ banna sabula cakɛda ɲɛma i k'a dɔn bamuru de b'a bolo ni maa min b'a ta a ka dabada ma i ta fila ni tila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tungura waati sɛbɛkɔrɔ sera a dafara nin ye kunnafoni teli ye min bɔra i k'a dɔn MINUSMA n'a jɛw MINUSMA ani Fonds Programme Agence des Nations Unies k'olu kɔni bɛna i k'a dɔn kalanbulonba sigi sen kan min bɛna kɛ lafaamuyali ni kunnafoni ye walasa ka ɲɛsin fournisseurs ma maa mun bɛ yen n'u b'a fɛ MINUSMA bɛ i k'a dɔn sugubulon mun dayɛlɛ ka u bolo mɔnɔbɔ o nɔfɛ u bɛna kalan kɛ u ka o sugubulon dicogo n'a sariyaw kan a bɛ kɛ janvier kalo tile 18 tarata nata min ye k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 8 CICB la maa minnu bɛ yen n'o ye diɲɛ magobatigiw ni cakɛdatigiw ye ani bureau d'étude bɛ minnu bolo n'u b'a fɛ k'u sen don MINUSMA mana i k'a dɔn sugubulon min boloda k'u bolo bɔ o nɔfɛ walasa u fana bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na k'u bɛɛ lajɛlen k'u co a sɛbɛn joona k'u yɛrɛ ɲɛfɔ ka bɛn n'i k'a dɔn awa bi yɛrɛ ye n'o bɛ bɛn kalo tile 12 ma o bɛ se ka kɛ Mali page kan walima u ka compte Facebook walima compte Twitter MINUSMA co a la i k'a dɔn awa bɔlɔlɔ sanfɛ n'a i k'a dɔn bi tɛmɛna sa min ye i k'a dɔn tɔgɔ sɛbɛn tɔ baaraw bɛ se ka kɛ tarata don kalan yɛrɛ don a bɛ kɛ CICB la minnu mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la u ka nɛgɛjuru banban 94 95 32 12 faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ fɛ Amadou Konare k'a dɔn sɔɔni min y'an ka samatasɛgɛw ye i k'a dɔn olu bɛna don tulo la Amadou Konare i k'a dɔn nin ye ko fila ye min ye jamana sɔrɔ CEDEAO ka gɛlɛya banga an bɛ ballon la bi Amadou Konare k'a dɔn ko maa gɛlɛya ka gɛlɛya maliden bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ maliden hakilinaw bɛ kɛ kelen ye o kuma min ye nin ko in ye Amadou Konare i k'a dɔn k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ cɛmani muso ma min ye dugawu ye an k'o k'an ka samatasɛgɛw ye o ye tamasiyɛn dɔ Amadou Konare an ka kangari da mɔɔw ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO a ye wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma Amadou Konare k'a dɔn jamana maa jugu min ye maa ŋaniyajugu ye Amadou Konare foyi den kelen ma ɲɛnabɔ fɔlɔ fɛn dɔ u b'a ka fɛn fara u fɛn bɛɛ lajɛlen kan o daminɛna ka ban nka commerçants dun ko e bɔra ka tɔgɔ fɔ sa olu ko k'u b'u jɔ o jɔyɔrɔ la kɛra kunun fitiri fɛ an kɔrɔ primature la chambre commerce président ale t'a ka fɔ sukaro ni nɔnɔ ni fɛnw yɛlɛla kelen ya n'u ma wuli ka contrôle ko la o ko in de bɛ n'u ka kɛlɛ tiɲɛ mais nin ye mun ye tan kana siga mais ka min fɔ ka kangari da Asimu Goyita ye n'a ye an dɔn an yɛrɛ ma maa caman b'a fɔ Mali bɛɛ ko Mali n'a bilenna n'a bilenna caman di sigi bilen dɛ cɛ o cɛ ye dɔrɔmɛ 40 fara i ka fɛn sɔngɔ an ma bɔ yɔrɔ si fɔlɔ Amadou Konare sɔrɔsiw de kan ka wuli ka jɔ kɛ ka kangari gɛlɛn da tigi ka minɛ ka don kaso la n'u dɛsɛr'o la CEDEAO bɛ min nɔfɛ ka dɛngɛrɛnɛ sigi jamana ka futinɛ wuli olu fana juguya la o tuma n'u dɛsɛra ka commerçants dala bɛɛ bɔrɔ langolo ti jɔ stock kɔrɔ b'e bolo ko CEDEAO ye dɔ fara fɛn sɔngɔ kan CEDEAO yɔrɔ datugu a ma fɔ fɛn fara la fɛn hali yɔrɔ ni bɛɛ bɛ se ka taa i ka taa yɛlɛ ten o b'o kɛ CEDEAO wallahi nin tɛ CEDEAO ko ye bilen koyi nin ye taɲini de daminɛlen nin ye jamana ci de ye sabula a dabɔlen don min kama an ka su ka bila ɲɔgɔn na e mago bɛ sukaro la o kulo ka kɛ 400 o kɛra 400 i bɛ dima ye tɛ dima a laban a bɛ kɛ i bɛ dɛsɛ o 400 na i bɛ dɛsɛ balo la o tuma a bɛ fɔ k'a sababu ye nin faga ɲɛmɔgɔw anw bɛ wuli ka bila olu la minnu bara ka a ko kɛ kabini sisan olu de ye président jugu ye o tuma u k'a ko ɲɛɲini CEDEAO bara ka min ɲini olu de b'a fɛ ka anju ka bila o la
Amadou Konare k'a dɔn waati dafara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔnni kɔ sisan Burapele i k'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ Mali dabali ni fɛɛrɛ min bɛ Mali équipe nationale bolo Burapele bɛ n'i da don a la surafana t'o ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 20 sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ kan inchallah sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ min ye Egyptian contrôle Amadou Konare Daba Tunkara wa